Suro? Oui. Señorita Nevetata Shamurtata? Non, après cognon, ni cognon bana do beke. Mariajata. Mariajata, après mariajata, tiens, les gars, vous. Hein? Biata kushata ni pekenute bukayata. Kushata sanyata. Buke be foto di Espanol kana. Bukayata? Dove fa pure? Porta porto. Porta porti. Porta porti. Buke porta porti. Bukayata. Spagnola. Porta porti. Porti. C'era la porti di danno mene. Porta porti. Yafa. Spagnola, la señorita, calmos. Ne viene alata. Pequeñito, bambino. Pequeñito. Limbea. Kushata. Mama. Nonoyata. Wani mega ni change blow feri do andala kui. Cha wari ba kuna. Spagnola, ma nebe dengereniata. Fiata kochuata. Nebe demseniata fiata. Kuna samina di mani wari kita ke dansa. Wari kita ke ita. La señorita. Atogo Español ke? Los Clarita. Jawar ba. War digire do. Atogo idi gausu ya fomene. Ku ga bayar de foni do. Typhon officiel. La magie du cinéma africain. Dans un monde où tout semblait si sombre, Gaoussou et Maria m'ont brisé la ombre. Ils ont lutté main dans la main pour voir la lumière, pour un lendemain. Les larmes ont séché, l'espoir a grandi. Leur amour comme un phare ne faiblit jamais. Gaoussou et Maria, une force d'unité. Leur amour brillant ne peut les séparer. Avec leur fille, ils brillent comme des étoiles dans le ciel de l'avenir. Tout semblait leur faire miroir. Maria Mata. Benita veut Ils ont surmonté les tempêtes et les peurs. Chaque épreuve les a rendus plus forts, plus meilleurs. Aujourd'hui, leurs rêves ont vu sous les étoiles. Une fille Benita. de soleil, un bonheur. Yurayata, Maria Mata Vitata. Nere. Katan hundo labe. Taboteta. Tiere la ujaranya ko juni be. Denta ko fe. Tiere la muskalta ajaranya ko juni. Ni barati. Mama mungera. Mama. Señorita. Sunore bila. Tiere la ini barati ko. Wari to ko ba Español kana. Pesos. Dólares. Dollar. Pesos. Jani katanere na Español kando porgo mifi. Inchi ni baraji. La cefata. Ya dólares. Ya eurotas. Ya cefatas. Cefa. Samanankan. Iko tuguni ko dólares. Español kan. Dólares. Americano. Dolari ni akla ko americano ditayeke. Americano, dólares. Maliano, cefatas. Español kan. Española. Pesos. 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 Iko mo kanga ni kuma kan do arzirika to ka ikala. La señorita. Mama, por más que encuentro. La botetas. Señorita. Ya está bentada.
Ne ata. Katona. Halala. Nga ko ni jam folo na manya e la fera wa la papa. Mama don e ka fasa ko be ki be wari be ka dine ma wati mina. Hey. Bueno, wato gre. Yalla. Waritata Benison Jalata. Waritata Benison Jalata. Wallahi. Kunni fadin tore. Fadin toro. Mariamata. Wato gre fadin. Fadin torata mula. Fadin toro ni na fulu bi ko mo bi nye boy la. Wallahi. Ha? Ni na fulu abi. Ne ani beta. Mo ko abi nye boy la. Ne ani beta. Ka tona. Tua selata. Wallahi. Dorantata. Wallahi. Señorita. Wallahi. La señorita, la señorita. War koni. Si bota, si bota. Maka warke masa. Ada tu war talo. Halo. Aubano. Oh, la gauso, la gauso. Gauso. Gausoro. Burange. Jangan sokat di sini deh. Wallahi burange. Mariam. Jangan sokat di sini deh. Sisa. Ebe iga chefu kusebe. Jangan sokat. Mungkin mabare wallahi. Mungkin mabare. Mama jongan ta fo folo sa. Ai wali pare di. Ko di magoroma. Ko ta biboro ni kusi ni fensa. Degere ni. Yawo. Akla ka wali ba fene di ko ni ko ni ka tanga ko fili sanji. Ko ta ko mo labi. Yawo. No, te fue esa, te bile vai. O bile bile don. Ya fue na mena, ko ya fue na ka mena tano wabidru di mama. Bramso make. Ko bramso ko ta. Ya pa mena tano wabisa ba ni nani. Abuno di ko makro ka fena. Ni ko wa mukan nani. Ita. Abo ka ina ka fenda de. Ka ina ka fenda. Oui, au fond, mais comme ko be bangi de ka bolo ka folo. Voilà parce que chèque de dia. Voilà, million mon dou chèque. Ko di mama. Koko ta on y réservation ay comment dirais-je même hôtel d'Obé Dubaï. Hôtel na folo tiku pau on le dit hôtel ni Dubaï. A chou clé. A war beta jofo mali million chèque non oui chou clé droit. Donc au téléphone réservé. Gausuto. Kani oui. Me gauso. Ato furuko mi posage. Furuko ne furuko oui. Gausuto. Oui. Moi la señorita Asokonatata. Non, c'est ça. Hein? Non. Hôtel, réservation hôtel à lune de miel. Cognoso. Voilà, c'est l'hôtel. Les 25 millions, il y a 25 millions midi. Et puis la réservation hôtel Dubaï. Voilà, beaucoup comment il faut. Le Cognoso, c'est là-bas, c'est Dubaï, c'est pas ici. Voilà, donc on connaît. Itu sa masola mari. Donc au feneta. Taro ko dogo kun kele ni konyon bana. Donc aya akune a waru réservation beke. Wallahi. Mura mso ka konyon ke. Na konyo samara. Kono konyo. Kono konyo na wala. Kono ko nduru fle na amba furu Emilio Mwandru ko ede ko ka konti kon banger do créer. Voilà, fantastique. Parce que on fait toi, on fait non. Il était muso fruité, il faut qu'à soro. On a fait que ça bien d'autres faire des muso ka konti kono ni a garantie ni tara ni ma trop. Voir me c'est qu'à demain. Donc Emilio Mwandru ko chaque dit ka mais bangi ko redo. Aduma don ni ngati na ko kono don ni temps on que fana meta bangi retiré. Wallahi. Gausi jida furuko ni. Ouais, na la sala Wallahi. Furuko. Furu ala e furu mi fo. Lu sera ta fe ala e furu mi fo. O tala de lu sera ta tanate go. Comment dirais-je même asinjite, a demusote, a wolobate. Mumba wala ka furu ni ko. Ay mi kanere ne auta de fo, ay mi kanere ne tsuko fo. Ne gausu. Dukura. Hein? Ay sukura de jo. Pago jikon ko fu dukura bane a wuri sani. Munye
mina flotigi de sinya ayu de sanya mina yelema amina yelema sokura bona temere madame amina yelema madame Mariama, tô contente. Oui, contente de la maison, la nouvelle maison. Voilà, golf, voilà, c'est que tu as construit. Et puis, il est sur de l'Emibane Santa. Voilà. Je vais amener un élément là-bas. Gosuro? Oui. Signorita nevetata, chamurtata? Non, après cognon, ni cognon banado. Cognon, mariagata. Mariagata, après mariagata, tiens, les gars, sinon ma yɛrɛ kun bɛ ka fɔ bi ko ne bonyana ko ne fɛngɛ ma kun bɛ ka mun fɔ i bonyana k'i nɔrɔya ne y'i ye min fɔ ka ne kɔntan i taalen kɔfɛ Maroc mama taara tile fila kɛ k'ale nana sɔrɔ i bonyana ala ni mira sababuya mira ne taara tile fila min kɛ yen nɔ ne ko service ɲini mira fɛ mira kana to ka tobili kɛ k'a d'a ma oui mira mɔgɔnama de buramuso mira Gawusu baarakɛɲɔgɔn ye sa awɔ mina nana i jato ne la nɔ non mɔgɔnama awɔ min taara denkundi na kɔni awɔ voilà mira fo dɛ awɔ kɛɲɛ koyi mama vraiment mais a bɛ kɛ cogo di i b'a dɔn nin a bɛ i b'a fɔ tomate teri la wala sokura ko in diyara ne dɛ ngu Gosuro? ngu joli village duguma salon ye an ka duguma salon ye o ɲɔgɔnna ko a salon cɛ ka ɲi nin tɛ an ye sanfɛ salon kɔnɔ duguma salon ye i jɔ sa an bɛna yɛlɛma an bɛ yan to yen nɔ bɛɛ ou bien an bɛ nin diloise la an bɛ yɛlɛma wa a y'a kɛ n tɔgɔ de la n tɔgɔ ko a y'a kɛ ne dabali de banna ne ko cɛ do dɛ walayi cɛbakɔrɔ ye fɛn ɲɛnama ne bɛ taa n da fɔlɔ mais n bɛ taa n da parce que duman tɛ télé la cɛ n bɛ taa ni poser voilà donc Lusalita on part se coucher ou bien toi tu restes un peu ou bien on part on part k'a ka taa o da am dan daro La signorita Avetaro? non ça c'est après mariagita. Mariagata. Mais pour l'instant toi et moi on part se coucher ou bien Problème tara. C'est ça même La signorita, oh la belle. ok madame La boteta. ja waritigi ba de nin ye ta Kulibali y'a fɔ koyi n bɛna cɛncɛn ka n ka dɛgɛ la ko nafolotigi ba de don ko waritigi ba de don mun ne ma nin fɔ ne joona Dans un monde où tout semblait si sombre, Gawusu et Mariam ont brisé la ombre. Ils ont lutté main dans la main pour voir la lumière, pour un lendemain. Les larmes séchées, l'espoir a grandi, leur amour comme un phare ne faiblit jamais. Gawusu et Mariam, une force d'unité, leur amour Isso, não é maravilha, ma du claro ma de ita kilo ni du jira bu ñoy ai ngwangi ni kode be kan di ma jo écoute ko mettre ni kode be kan di ba fa maravilha na ni kana ngozi fe masasi do be ngana o ko du andu tita docteur so o be masasi na ko ba nya mo ko be maravilha la kana ta di leur cœur chante, pleine de joie et de rire. Dans cette nouvelle, ils bâtissent leur désir. Gawusu et Mariam, une force unité, leur amour, rien ne peut les Madam, ni yɛrɛ ma se ka sunɔgɔ de o kuma la e ye kuma min fɔ n bɔra min ɲɛnɛ kuma la i sigi tiɲɛ ne don
e ko mira ko antale mora ko mira ret nena mburangela doya mama ne ani na fenga ka tokana tubuli ka di kuli balima ai ni kuma bantrad ni kuma suwe tem iblanya ni isso kenaba mama sai ni na miebe e ka fenga ba dia kula e na chemag Mumbi blanda. Mungkin pe blanda. Itu sa, mira dana ya mo bari, ne tale ni doala. Munda, ne tale ni doala. Ibu kalian fogena. Mama. Kasih. Cek kan. Mama, ali mo palima. Palima. Oti cem ni lasa. Kafatara na. I cem ni la kaba. Di ni. Mira hitemnela imam ite yel ay ko mi ke say may mama abaka ma fa be yele misen mama ay maso ay ko maram mulo ni ta ro ila dios menela joni be du ko le sanbe ko be se ga gausu menela amne na kaba ay if ni kera dios gujume maram ni ne kan na fulo uche wari mi dirani masa million mwanduru no ona kebe do ni ka faro ka ne ka kontela jaje eta chene koro ibo ko beche ibika ko beche ni ngan na fulo uche bi fada dila we wanta ko ene la uli ka bonga sunda wala kana ne bugo ni kuma ine kama ni ne ta anda ni pa fada ni taro ni kera deso ni ni makosa ngana fulo ko beche da ndigini kide gasutu na ne ke fembe dito yin bi fada dila wallahi